wati basigilen do idalen do la jamana bi jogodi abasigilen do o fana basigilen do la akbar basigilen do yingi yanga ibodo lomba lamba ibodo lomba lamba ani yingi yanga lomba lamba o te ka ala magaya yingi yanga du yingi yanga eso te ka la maga sani duguje limbi lamba du limbi lamba o krefe la wi yigi yaga du yigi yaga o ka mine ka la maga bon aja bi se bomana ngano ko bi jogodi ko kapsa akbar bomano ko jika bon ka tane flenga ci awo emuna ni flenchi da o ko ni wa ko bani o ka ban jelefu pour film se ka kala fene film se ka kala voilà ko jide ka bo akafsani flenga ci ko meni flenchira film bi kala me ko ni daga cira ko bana daga cira kala daga cira kala bogo bogo kala togodi Allah daga cira kala film wono se ka kala o yiri ko tasma fieni dai wo yiki me fieten kono ko e bain tasma fieni dai o yiki fieten kono o e bain o bamono ko bando e jogoli tasma fie fieten kono o kono o bain ni kera chogo fiendo bi kono te fe ka fiedi amba ko jeni muy ko diska shito ko ni ko aka fiefle ala ba bi kule ka ma mundu si kasilendo ni ko ka fiefle ko abi kule ka juma fle ke fiefle na dai ka fiefia ko abi kule na ko kule parce que mo ma fa ka boli ne o monti ay te ko la bleu o du su kasile pa ko ne ko ka fiefia ataka kule shangile ka dire la fia o ko no che ba mo ko te ko du su kasito ko no ko ka fiefle ko abi kule na abi kule yawo pa kule ngere ba la fia o ba la fia kule ba la fia ba fo bismillah abi do ñu wena bi biye ala musa kalo jume décembre kalo kile 10 ani nduru sa ba fla lenu muka ani fla we tubabu jate mais farafi jate ko ambi la siflana la la siflana ogoro farafin kalo ke ko la siflana kalo kile muga ani kele ambi kalo durna de la fengala farafin kalo de la eta e tubabu ta anta ne be farafin kalo de la ama farafin kalo to do bonana e kana fuza e be bonado ayo anga kato nduntu mer kilengele nune do e be kilengele nu bon ambi la siflana de la siflana ouais parce que farafin kalo be damine jomine kalo jomine awo ni jomine bana do ba makono de bitugal no fenen taro ko washi wara waju ay no we un kota e utekele washi wara we anga to jibril ka bama wara ale beto ko we un kota e ba mano tae ba abida ni jomine do ba makono domba la sifolo la siflana bon ambi flana la no bana mundara ka kalo wara mba fuyi ni ala so amba fuyi bismillah aba kuna fulu ama damne ni esori lesoro e faso ka fasira ale kodi ale kuma ni me Bamako jeya koninka Bamako jeya ko enfin ko solution koni sorola ala afora dala o amba foti passer ako ka gele ko kon sera ka juru kon soro bank mondial moko yoro ninkata nyamamboro koni jo metalike no mbugu ka olu fe no ko obara to koni be lasi fokata se ko yoro kuro koni mena joni o yi depude transiti koni mini obnake mena kuro ka olu fe no Bamako ale sigida flanana ni la sedi no belajele koni kera ministry mini ale nyashino no sigida ko nyana bolimani ministry d'etat fenado ni o yi colonel Abdoulaye Maiga ye ali biani esorbeto no konfe ayira ka foko kalango hukumu konnana yira ka foko kuma no alini jeno wayo koni ko nafa koni be kaye ula be partenaire oluni mali gouvernement koni ni nyokonche esor ale kala selido l'indicateur de renouveau o kala seli jume indicateur de renouveau ale kuma lembe feminga ode kalango hukumu konnana krengrena la école kramoko ka article 39 ali la wala li hukumu konnana kulu do ko ne ay ka fo ko bengera oluni jamana nyamugo ni nyonche nga ka kulu mi be nabe fuma ko cypress ko ale ko ni fana fela di konjumena ale masonga bolono blase ben ko ni signé indicateur de renouveau alibi ani abeto no konfe ayira ka fo ambe wakati na eko sisa
ko Bamako kɔni ko kungo kɔni na ko wari kɔni kɛnbɛ i n'a fɔ marashi muso lakaw olu fɛ. Alu jam wo sika ɲini. A bɛ ten de o. Indicateur de renouveau hali bi a bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Sisan an bɛ taa commune rurale Zan Kulibali ni ale bɛ Joyila mara fɛ. A yera k'a fɔ ko bureau de vérificateur ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni senfɛ ko sifa wari miliyɔn 300 ale ni 80 ko o kɔni tununa min ni tacogo kɔni ma ye a la. Indicateur de renouveau ale ka laseli don. Jawari bɛ Joyila. Mo jawari bɛ Joyila. L'indépendant. Ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko Karim Keita yera k'a fɔ ko sanction kɔni taara l'Amérique jamanaw kɔni fɛ ka ɲɛsin ale kɔni ma yurukuruku wale dɔw kɔni hukumu kɔnɔna na o de kɔni senfɛ a fɛnɛ kɔni a yera k'a fɔ ko a kɔni fɛnɛ b'a fɛ a fɛnɛ ka lamɛn ni wale kɔni hukumu kɔnɔna na hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ Bamanci wale ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ni ye fila ɲɛmaa dɔ ye ni o ye Seku Boli ale kɔni laɲini kɔni kɛ capital plural ko mɔgɔw fɛ k'u ka bɔ ka laseli kɔni kɛ fila chiffres minnu olu bɛ Bamanci wale kɛba mɔgɔw fɛ u bɛ se ka bɔ olu kɔ cogo min na ni ka na faso ale fan fɛ hali bi min bɛ tali kɛ ni jugawale ale hukumu kɔnɔna na wulikajɔ dɔ kɔni kɛra an ka fintigilakaw olu kɔni fɛ min sera ka kɛ sababu ye ni ka ni juguwale kɛba mɔgɔ 131 kɔni minɛ ni ma kofɔliw la yira k'a fɔ ko muso 10 o kɔni bɛ a la bolomafɛn 21 o kɔni minɛna an ka fintigilakaw olu fɛ ni ma kofɔli ninnu bolo hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ min ni ye politologue n'o ye Abdul Karim Saidu ale kɔni hakilinata kɔni di Bamanci wale kɛlɛli kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko yurugu kɔni mana san sɔrɔ jamana min kɔni kɔnɔ ko i tɛna se ka kɛlɛ foyi kɔni gagner. Indépendant ale ka laseli don. Le républicain ka laseli ye jumɛn ye? Républicain ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye école-karamɔgɔw ka lafasalitɔ ye n'o ye synergie des syndicats de l'éducation ye olu kɔni k'u kɛmɛ ka baarabila min kɔni boloda ko o kɔni ye a bɔ a ma ka sabu kɔni kɛ ko kumaɲɔgɔn tɛmɛnen kɔfɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn kɔni kɛra kow la. Républicain ale ka laseli don hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ni kɔni ye maaw finitigilakaw ye minnu ni olu kɔni k'u bɛ maramafɛnw kɔni détourner fo ka taa se a munition kɔni ma ko tɛgɛ kɔni kɛra u la an bɛ wagati min na i ko sisan ale n'u jɛɲɔgɔn k'u kɔni bilalen bɛ tribunal militaire mɔgɔw olu ka bolo ka a bila yan dan. Olu kan ka jɔ de ka mugu ci la. Normalement. E finitigiw k'i ka finitigi ɲɔgɔn ka marifa ta ka taa fɛrɛ jugu ma ka tila ka na i finitigi ɲɔgɔnw faga olu ka ɲi ka jɔ ka faga de puis ka bɔ télé la en direct. Le Challenger ale ka laseli ye min ye sema mɔgɔw olu kɔni kɛmɛ ka Bamako kɔni kɔ dɔ kɔni dan dɛnɛ na ka sabu kɔni kɛ k'u kɔni kɛmɛ ka réunion d'urgence dɔ kɔni réclamer ko kɔni kɛmɛ ka Bamako kɔni kɔ da dɛnɛ na. Challenger hali bi a bɛ to ɲɔgɔn fɛ association ni nin ye donso olu ka fara ɲɔgɔn kulu ye Jawoyi Traoré ko ale kɔni kɛra communicati donsoba ye an bɛ wagati min na i ko sisan. I b'a fɔ ne ka dansɔgɔ. Le Sphinx ale kumalen bɛ fɛn min kan o Karim ko trésor américain kɔni kɛmɛ ka sanction kɔni ta ale ni fo ka taa se mɔgɔ 39 wɛrɛw kɔni ma minnu ni olu kɔni nɔ yera yurugurugu wale dɔw la ale ni daga dansago adamadenw ka hakɛ kɔni na hali bi ani Sphinx bɛ to ɲɔgɔn fɛ Sphinx kɔni ko suɲɛni kɔni ko yala ko suɲɛni kɔni kɛmɛ bana de ye Mali la wa a kɛmɛ ka ɲininkali tɛ ayiwa tubarikala i b'o jaabi tɛnkuni jaabiw ma tilegan fɛ cɛni ɲaare a bila yan nani Bamako bama ɲaare kɔnɔ lycée Askia Mohamed Bignon 15 décembre 1961 san kelen an ka indépendance talen ko an ka faamaw ko tubabu tun bɛ yan tubabu tɔgɔ dalen bɛ yan ko an ka lajɛ ka dɔw bɔ la ka kɛ an yɛrɛ ye donc lycée Terrasson de Fougère de tun don u ko k'a bɔ la ka kɛ lycée Askia Mohamed Askia Mohamed tun ye an ka empereur dɔ de ye l'empire Songhai, celui qui a mené à l'apogée, celui qui a islamisé une partie du nord, le Fouta Toro et une partie du pays Haoussa. Il a été à la Mecque, il a fait un grand pèlerinage à la Mecque. Kato Maka,
a ye jardin belebeleba dɔ san a ko n b'a san an ka nafolo la mun ye sanu ye a ko o so ni maa o maa bɔra ne ka dugu la n'a nana a kan ka jigin o yɔrɔ la ale taatɔ Maka ale ni 1500 hommes tuma 500 ya 1500 hommes 1500 hommes o ba kelen kɛmɛ duuru ale ni baale ba kelen ni kɛmɛ duuru olu de taara Maka ɲɔgɔn fɛ 500 cavaliers maa kɛmɛ duuru o bɛɛ bɛ so kan maa ba kelen o ye fantasin ye o ye kɛlɛkɛ cɛfarin ye olu n'u taara bonya ka taa fɔ Maka ale ni des jurisconsultes et des grands savants en l'islam a taalen Maka 300 000 pièces d'or 300 000 ba saba sanu ba saba pièces a taara n'a y'a nɔfɛ ko ba kelen ko o yɛrɛ olu ka musaka ye k'a bɔ Mali faaba Mali la ka taa Maka ko ba kelen k'a kɛ saraka ya fu silamɛw Maka ani Madina ani silamɛ fantanw to ye ko ba kelen ka lajɛlifɛn san n'u taara Maka kɛ n'u seginna u k'a di u ka mɔgɔw ma o ye waati na ale ka waati di nin a selen Maka fara a ye yɔrɔ san ale n'a ka mɔgɔw sigi yɔrɔ min na a ko ni a bɛ to Maka ni maa o maa bɔra n ka dugu la n'u nana sigiyɔrɔ b'u bolo a seginna ka n'a bɔ Maka a taara sigi Gawo a sigitɔ ko n b'a fɛ ka misiriba de jɔ bɛɛ kana sela la le tombeau des Askia ale de y'o jɔ a sigitɔ ka bɔ Maka i y'a faamu donc ale tɔgɔ u y'o de ta ka tubabu tɔgɔ bɔ o école belebeleba kan k'a kɛ lycée Askia Mohamed 15 décembre 61 et à partir de 61 Modibo n'a ka mɔgɔw ko an bɛ tubabu tɔgɔ bɔ an b'an yɛrɛ tɔgɔ k'a la k'a kɛ histoire kan kɛ an yɛrɛ ye kan Sunjata kati awɔ u tun b'a fɔ ma le kan Gallieni u ko non an bɛ Gallieni bɔ la an b'a fɛ que Sunjata Keita le fondateur de l'empire du Mali commandement Samanda Keita mun ye Mali empire jɔ ka tɔgɔ di Mali ma an b'o de tɔgɔ da o kan b'a la ka tubabu tɔgɔ bɔ a la k'a yɛrɛ an fana cɛfarin b'an bolo mɔgɔw b'an bolo mun ni tɔgɔ ka kan o tɛ wa ko stade Frédéric Assamson ko an b'o ko stade Wenzen Coulibaly Wenzen Coulibaly ale ye voltaïque de Daniel Wenzen Coulibaly ale ye école karamɔgɔ ale ye syndicaliste ye ale bi SRDA la ale ni Modibo de ye teri ye ale ni Modibo ye teriya kɛ ka na Mali la Modibo kodora ko an b'a k'a yira farafin bɛɛ ye kelen a y'o tɔgɔ da la stade Père Révérend Bouvier Ntomi Kolobugu ko an k'o bɔ a la an ka kɛ stade Mamadou Konaté ko place l'indépendance Meriba da la ko place André Maginot le ministre des guerres et des colonies ko a y'a bɔ a la an ye hɔrɔnya ko place la liberté an ye yɛrɛ sɔrɔ Sablon min bɛ tɛ yɛlɛ Kuba ko avenue William Ponty ko a y'a bɔ a la ko a y'a kɛ l'avenue de la liberté wa i y'a faamu a ko de place Soussounou ko a y'a bɔ a la sugu cɛmancɛ la ko a y'a kɛ place du souvenir o tɛ wa bolonba de tun bɛ yen l'avenue de la liberté o tɛ avenue William Ponty boulevard du peuple n'i jiginna pont kan Hortem Selegeni na ka taa fo maison de la presse yɔrɔ min na o bolonba nin tun b'a fɔ Marcel Joffre ko a y'a bɔ a la a y'a kɛ le boulevard du peuple jamanadenw ka sirabada bɛɛ da avenue Modibo Keita Peni Mali Selegeni na ministère ka taa n'a ye Hortem yanni ka se Hortem Carrefour na banque bɛ yɔrɔ min na a ko c'était l'avenue Maréchal Gallieni ko u y'a bɔ a la u y'a kɛ avenue Modibo Keita a caman bɛ dɛ comme waati sera bi an b'a jɔ donc c'est à partir de 61 qu'on a commencé à changer ka tubabu tɔgɔ bɔ k'an yɛrɛ tɔgɔ kɛ a la k'a kɛ ni an ka histoire k'a bɛn n'a ye voilà nin de kɛra a faamuyara n tun b'a fɛ k'o de fɔ ye a faamuyara n b'a fɔ i Ɲare an b'a ou i Kulibali Ɲare Ɲare an b'a Kambe merci